ko abonné kelen na bela leli ni ɲɔgɔntuma mali kɔnɔ ani mali kɔ kan radio mamilo lamɛnbagaw ka foli bɛ yan nɔ ka bɔ kebila fo ka taa se tamani ma wa radio kɛmɛyiri ka caman wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu bɛ sɔgɔ Renouveau FM na walasa ka se ka nin jɛmukan in cari mali dugumisɛnninw fara dugubaw kan maliden kelen na ka se ka bɔ kunnasiri la maa minnu fana bɛ jɛmukan in ta ka cari groupe WhatsApp kan walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka kunnafoni jɛlen ɲuman sɔrɔ i mana kɛ fan o fan mali kɔnɔ walima mali kɔ kan an ka foli bɛ olu fana ye bi kɔni ye alamisa ye février kalo tile 10 o ye bi ye o la an bɛna laseliw kɛ kunnafoniya minnu kan olu bakurubaw ye ninnu ye sɔgɔmada in na walawalali bɛna kɛ aw ye kumasi min kan o bɛ tali kɛ rejet kan le rejet yalima a mot kɔrɔ ye jumɛn ye a sugantira kun jumɛn na a bɛ bila hukumu jumɛn kɔnɔna na bi an bɛ hukumu jumɛn kɔnɔ ni a bɛ bila o kɔnɔ fɛn jumɛn de kɛra ni a bɛ tali kɛ o kan o bɛna walawala aw ye anw ka bi maa weleli o ye Ousmane Mamadou Traoré OMT ka bɔ M5 RFP kɔnɔna na a bɛna ɲininka a hakilina na a ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye M5 tɔgɔ la fanga furancɛ fanga mɔnɔbɔli M5 ka yeta ye min ye o kan ale ka se ka laseli kɛ o la Ami Baba Sise kunnafonidila don an baara ɲɔgɔn don ale bɛna hakilina di kanubaga jamakulu ma sɔgɔmada in na charte de la transition yɛlɛma minnu bɛna don olu kɔnɔna kow la ale bɛna a da don la ka se ka walawalali kɛ kanubaga kelen na ka se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ sɔni ABC bɛ bisimila o kɔfɛ Amadu Yɛli Konare donc kibaru bɛ ale bolo a ka labɛnw sabatira ka ban Sori Ibrahim Diallo ale bɛ bisimila i n'a fɔ ladalako la Sori b'a sen kan kabiri nɛgɛ kanɲɛ 5 a bɛ jateminɛ na Bamako sira kanaw la sɔni an bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ a ka yeta kɛra fɛn minnu ye sɔgɔmada in na siraba sanfɛla la a bɛ na olu fara ɲɔgɔn kan k'o di kanubaga jamakulu ma sɔgɔmada in na an balima kasokɛw an bɛ na plaisir kɛ u ye sabula kaso ka foli duman bɛ an bolokɔrɔ sɔgɔmada in na k'a lase u bɛɛ lajɛlen ma kɛnɛya kunnafoni o fana bɛ lase sɔgɔmada in na Dr Haidara ale bɛ bisimila ka se ka ɲɛfɔli kɛ bana dɔ kan Hawa Daɲogo ale ka wulikajɔ kɔnɔna la Alexis Kalambiri ale fana bɛ bisimila kunnafoni digafɛnw ɲɛfura fɔlɔ lasew nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sɔgɔmada in na jɛmukan kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila an ka dibila baarakɛbagaw an tɛ ɲina u kɔ sabula u fana ka baara a ma nɔgɔn cogoya si la u bɛ soli ka wuli sabati don o don an bɛ foli belebeleba di u ma an bɛ don kunnafoni kɔnɔna na sisan ni wagati bolo da cogo ye Sankolo o jɛyali bɛna to Mali marabolo kelen na bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fo nɛnɛ fiɲɛ bɛna ci an ka marabolo bɛɛ kɔnɔ nka fiɲɛ fanga o tɛ bonya kosɛbɛ fɛn kɔni bɛ tali kɛ gɔngɔnbulon na u bɛna gɛlɛya fitinin don yɔrɔ janfilɛliw la bi min bɛ daminɛ kilomɛtiri 6 ka taga bila 9 bɔɲɔnko la Mali marabolo kelen na bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na tilegan in na tile bɔta hakɛya n'i y'a ta ka dan kunun ta ma ko yɛlɛmaba tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o la kayikaw bi aw ka tile bɔta hakɛya o bi jɔ digiri 37 la Kulikoro ani Sikaso olu ta bɛ kɛ digiri 36 ye fɛn bɛ tali kɛ Segukaw la olu ta bi jɔ 35 la ka fara Mopti kan Tombouctou olu ta bɛ kɛ 32 ye Gao 33 Kidal digiri 30 Menaka marabolo kɔnɔna la tilegan in na olu ka tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ digiri 33 ye Tawudini olu ta bi jɔ digiri 26 la Bugunikaw tilegan in na aw ka tile bɔta hakɛya bi jɔ digiri 37 la Kucala ka fara Kita kan olu ta bɛ kɛ 36 ye Nyoro ani Nara olu ta bɛ kɛ digiri 34 ye Douanzan olu ta bi jɔ 33 la Sankaw olu ta bɛ kɛ digiri 36 ye Banyangara olu ta bɛ kɛ 34 ye Joyila tilegan in na olu ka tile bɔta hakɛya bɛ kɛ digiri 36 ye Bamako district kɔnɔna la ko sankolo bɛna jɛya dɔɔni nɔgɔ fitinin bɛ tigɛ kaba la fo nɛnɛ fiɲɛ bɛna ci min fanga bɛ se ka bonya wagati ani wagati bi tile kuntala kɔnɔna na yɔrɔ janfilɛli min bɛ daminɛ bi kilomɛtiri 6 ka taga bila 9 bɔɲɔnko la Bamako district kɔnɔna la o filɛliw ko gɛlɛya mankanninw bɛna don a la ka sababuya kɛ gɔngɔnbulon ye tile bɔta hakɛya o bi jɔ 35 la Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kanɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 56 ye tile bɛna bi nɛgɛ kanɲɛ 18 mana tɛmɛ ni sanga 35 ye ni wagati bolo ye sɔgɔmada in na ni anw n'an ye réseau matin kɔnɔna la an bɛ aw bisimila Donaro ale da wagati sera tuma nɛgɛ tɛmɛna ni sanga 20 ye Amadu bolo
Amadu in sɔgɔma. I ni sɔgɔma Fanta Tonta. Somɔgɔw bɛ di? Baasi foyi tɛ yen. A bɛ cogo di? Bi ye alamisa ye. Kosɛbɛ. Dɔgɔkun bɛ k'i sɛnsɛn ka se a kuncɛyɔrɔ la i bisimila i ni soli ka wuli. Tabarikala i y'a ye k'a fɔ fɔlɔ i ma se ka soli ka don ka sabula an tun bɛ munumunu salo la jikalanko la a ma ɲɛ sɔrɔ an bɛ to sira de bila jikalan kɔnɔ n'o kalayara. I dɛsɛr'i jɔyɔrɔ la Amadu e bɔɲɔgɔnko bɛɛ bɛ soli ka Lipton dilan k'a di mɔgɔw ma k'a kalama min i dɛsɛr'i jɔyɔrɔ la. Lipton tɛ anw fɛ yen o ye duguba kɔnɔ fɛnw ye. Kangaliba kɔni bɛ yen nɔ. Kangaliba sisan o ɲɛma tununnen. Fɛn min b'an fɛ yen kɔni sisan o ye ka kaba sɛri su kolan tɛ yan. Sɔgɔmada in n'an y'o kɛ fɔtaw na munumunu dɛ. Abada. O tuma i ni ce. A bɛ cogo di? An bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan Kokura. Hali ni y'a sɔrɔ k'a fɔ min ye nɛnɛ ko in na ni a wulili ma nɔgɔ ka bɔ birifini cogo nka a bɛ kɛ cogo di ni maa min ka baara bɛnna misiri wele ma i na bɔ dɛ. Siga foyi t'o la. An bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ ko ɲuman dɔn ko maaw k'u bisimila don kibaru kɛnɛ bɛna dayɛlɛ bakurubaw bɛna tali kɛ UNESCO ye wulikajɔ dɔw kɛ kalanko nasaratigɛw la. Laadalaw bɛ wulikajɔ kɔrɔ minnu kɛ olu baaraw don an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na Conseil national de patronat ale da suara ka gogoro kɔni bila finitigilakaw ka jufa kɔnɔna la ko bɛ cogo di an ye kuma di u ka maa dɔw ma minnu bɛ ɲɛfɔli k'an ɲɛ o kan IRD fana bɛ ɲini ka kɛ sɛkili sabasiri ye o kuma k'a dɔn awa Gwaɲɔ Kulubali ka fanfɛmaw ye barodalasigi dɔ kɛ minnu na u ye u ka hakilina dɔw di u ka gouvernement ko walima maa dɔw kɔni ɲakili ko kan an bɛna kuma o fana kan Mali ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ min ye hakilina dɔ kɔni tara Mali ɲɛmaw fɛ kuma ɲɔgɔnya baaraw bɛna dayɛlɛ o bɛ se ka sɔn nɔgɔya cogoya min na an bɛna kuma o fana kan aw ye sadani nɔ bi don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔ an don k'a ye ninnu ye bi sisan ninnu bɛna walawala aw ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a y'aw bisimila. K'a daminɛ janvier kalo tile 9 ka na bila février kalo tile 9 n'o tun ye kunu ye ɲakili dara Mali kan n'o ye embargo ye min ye kalo kelen yɛrɛ jalen tile 30 dafalen sira ni t'a dɔ duguta nasira wɛrɛw tigɛlen don Mali ani k'a dɔ worodugu farafinna worodugu yanfan jɛkulu dɔw ni ɲɔgɔn cɛ fɔ ka taa se nansarala ani dɛmɛɲɔgɔnya sira wɛrɛw ma a bɛ tali kɛ i k'a dɔ ɲakili la CEDEAO ka sigi kɔnɔna la u ye mun kɔni ta ka ɲɛsin an ka jamana ma ka kɛ ni olu b'a fɛ an ka finitigilakaw ka fanga bila waati min na o kɔni bɛnkanw sabatilen tɛ u ka taa dɔgɔna kama ɲakili bere taara ka ɲɛsin Mali ma Mali n'a ma darɔ dumuni donfɛn fɔlɔ ani tajiw ni fɛn makoɲa kunfɔlɔw jɛ minɛn o minɛn bɛ yen n'a ta ni ka segin ni don ɲɔgɔnna bɛ tɛmɛ Mali ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ u ye nin bɛɛ lajɛlen bɔ jɔ kalo kelen in kɔnɔ kow kɛlen don cogo di an ka jateminɛ kɔnɔna la wulikajɔ caman bɛ la ka kɛ jamana faamaw fɛ waasa min bɛ tali kɛ i k'a dɔn awa nin ɲakili in na a kana digi jamanadenw kan nka maa ɲakili ni maa ɲakibali kow tɛ se ka kɛ kelen ye gɛlɛya bɛ jamanadenw kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana min ye musaka ko nasiratigɛw ani minnu bɛ yen n'u ka baaraw bɛnnen don taa ni ka segin dugutaw ma sɔrɔ yɛrɛ la u bɛ se ka dɔ sɔrɔ ka bila jufaw kɔnɔ cogo min na o gɛlɛyaw bɛ yen min ye k'a dɔn nafolo yɛrɛ munumunu cogoya ani i k'a dɔn magoya dɔw sɔrɔ cogoya n'o dɔ ye maaw magoya minɛnw ye olu bɛɛ gɛlɛya jateminɛw kɛlen don hali ni ma sɔrɔla k'a fɔ darɔ dumuni ni sanni feere tigila minɛnw olu nasaratigɛ la jamana faamaw ye wulikajɔ kɛ fɔ ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bila ka don duguw kɔnɔ k'a dɔn ni maa minnu b'a la ka dɔ fara sannifɛnw sɔgɔ ka ɲakili bɛ se ka ɲɛsin o ma kɛra sababu ye maa minnu bɛ yen ni u ti minɛnw sɔrɔ da nɔgɔ na olu yɛrɛ fana k'a dɔ salaya kosɛbɛ ka minɛn dɔw yɛrɛ tali to yen o kama i bɛ taa butigi caman na i mago bɛ fɛn dɔw la a ti sɔrɔ olu fɛ yen a ma sɔrɔla k'a fɔ butigitigi ninnu ka jate la n'i y'a ta fɛn ta 100 e tɛ se ka n'a di 90 n'a taara 100 e bɛ dɔ de ɲini a sanfɛ ni fɔra ko sɛgɛsɛgɛliw b'o kan o ye gɛlɛya ye olu bolo kuma k'u t'a sɔrɔ da min na u tɛ se k'a di o la o gɛlɛyaw jateminɛna kosɛbɛ min ye k'a dɔn simanko nasaratigɛ la o fana kɛlen don 20 ani kɔ ye fɔ k'a kɛ ɲɛ yɛrɛ ti da a kan yɔrɔ dɔw la ninnu bɛɛ ye gɛlɛyaw ye minnu jateminɛ kɛlen don ani fana taama siraw ni magoɲaw bɛɛ Mali ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ olu kɔni koɲɛw fana bɛɛ sensumalen don k'a sabu kɛ ni ɲakiliko ale kɔni ye nka mun bɛ tali kɛ foroba camanw la kalo kelen min kɔni kɛra olu ka gɛlɛya ma don olu caman ka sarako la k'a sabu kɛ ko nafolo tɛ jamana ko o gɛlɛyaw kɔni ma ye laadala gɛlɛya kɔrɔ mun bɛ yen ni o ye régisseur maa minnu bɛ yen n'olu bɛ saraw baaraw labɛn olu dɔw ka konbɔko la ani yɛrɛmadiya o baaraw kɔni gɛlɛya dɔw jateminɛla nka
a yira k'a fɔ olu gɛlɛyaw tun tɛ ɲagili ko o kɔni kanana kalo kelen kɔnɔ mun ni mun b'a la ka kɛ jamanaden caman ye laɲini kɛ ni dɔw ko Mali yɛrɛ ka bɔ CEDEAO la ka bɔ UEMOA la dɔw yɛrɛ ko Mali ka Faransi gɛn Faransi ka taa ka bɔ yen ka dɛmɛ ɲɔgɔn ko an k'an sinsin an yɛrɛ kan maa dɔw yɛrɛ fana y'a laɲini ko min ye sigikafɔ ka nu don sabula n'o ma fɛn o fɛn ban ko foyi tɛ se ka o gɛlɛyaw ban kunungo Mali jamana faamaw ye hakilina kura dɔw bɔ mun bɛ tali kɛ minisiri dɔw bɛ ka danaya da olu kan ni ka i k'a dɔn awa sigikafɔ ani kuma dayɛlɛli ŋaniya n'o garisigɛ kɔni di waasa Mali ani CEDEAO ka taa se diɲɛ jamana wɛrɛ minnu bɛ yen ni u ka fara ɲɔgɔn kan tɔnw kɔni kɛlen don ka u gere bɔ ka ɲɛsin Mali ma bi ɲɔgɔn faamuyaw bɛ se ka na daka don kuma la waasa a kusunen ka se ka bɔ yen cogoya min na sama-samani min bɛ ko in misikun nɔfɛ o ye furanjɔrɔ faga donna tɛmɛ faga in bɛna waati joli kɛ Mali kunna kokora ni ma ya k'a fɔ waati fɔlɔ fɔlenw olu layidu ma se ka bɛn se ma u bɛ waati joli fɔ waati min bɛ se ka bɛɛ lajɛlen ma ni hakilima bɛ se k'i ɲɛ gɛnɛ bɔ o la CEDEAO ni diɲɛ selege naani maaw fɛ o y'olu ka jate an bɛ a bila waati min na o kɔni y'a sɔrɔ san 5 fɔlɔ min kun fɔra an kun teriw na ka na san 4 na k'o laɲini kɛ ka ɲɛsin CEDEAO ma hali o bɛɛ n'a ta u y'a jira k'a fɔ da tɛ se ka don kuma na sigikafɔ minɛn min sigilen filɛ nin ye kokura k'a dɔn waati joli bɛna tɛrɛmɛ ka k'o tɛ sa kɔnɔ tuguni bi ni sini ni sinikɛnɛ waati nataw bɛna kɛ sababu ye an ka se ka kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ o koɲɛw o kana na o nasaratigɛ la cadre de science n'o ye fara ɲɔgɔn kan tɔ minnu bɛ yen n'olu ko u ka hamina ye furanjɔrɔ faga ka sabatili ye olu kɔni kɛlen don wara filila ye ka kɛ ni ko n'u kɛcogo ye olu ye jɛrɛ min na u y'a jira k'a fɔ waati min kun fɔra ko kalataw ka kɛ o la ko furanjɔrɔ faga ka kuncɛ n'o waati sera a ma kuncɛ ko olu kɔni fana na a bɛ fɔ min ma désobéissance civile ni o ye faga min bɛ an kunna furanjɔrɔ faga ni charte y'a sigi ko olu tɛna o lakodɔn o kuma olu fɛ a bɛ kɛ marabaa tɛ jamana kunna ye o y'u ka laseliw ye u ye mun kɛ waati nataw la an na minnu jaw sɔrɔ an ka dɔn kibaru olu kɔnɔna la an y'a fɔ ten tɔ UNESCO laadala ale yɛrɛ fana bɛ dɛmɛ ni wulikajɔ baaraw caman kɛ jango kalanko ni seko ni dɔnko nasaratigɛw la u ka kɛnɛ dɔ ɲɛnamaya na an ka jamana kɔnɔna la kɛnɛ min kana na u ye k'a dɔn awa hakilinaw ta dɔ bɛ se ka fara jirɔjalikalaw ni kow kɛ waasa laɲiniw bɛ se ka mafa cogo min na kɛnɛ kana na Adam Tangara taara Renouveau tɔgɔ la min bɔr'o la an k'o mafilɛ n'a yɛrɛ bɛ bila u ka kalanbolo dɔ kɔnɔna la Mali la yan ni tile 6 kalanbolo min sigira sen kan UNESCO fɛ a laɲini de ye ka dɔ fara u ka cakɛlaw ani u ni minisiriso minnu bɛ baara kɛ olu cakɛlaw ka dɔnniya kan formation bi mɛ kɛ mun kan commission nationale mɔgɔw ka se baara la parce que an ka baara kɛ cogo ni baara tɔw tɛ kelen ye an kan ka an ka jamana gouvernement ministère caman ni UNESCO baarada nɔgɔya an kan ka an ka ministère ani UNESCO ka baara société civile mɔgɔw k'o fana baara nɔgɔya an kan ka interface caman kɛ UNESCO ni an ka jamana mɔgɔw cɛ donc pour que minnu bɛ baara kɛ commission nationale la min ka baara don n'u m'a dɔn a bɛ kɛ cogo min a bɛ kɛ baara ye donc il faut k'u k'a dɔn baara in bɛ kɛ cogo min a boloda bɛ taa cogo min na. Nin kalanbolo in kuncɛyɔrɔ la mɔgɔ minnu kun b'a kɛnɛ kan olu bɛna faamuyali caman sɔrɔ UNESCO kan ani u ni jɛkulu in bɛ se ka baara kɛ cogo min na. Ni formation banna comme an ni ministère caman de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc olu mɔgɔw mana a dɔn baara bɛ kɛ cogo min a baarada bɛ nɔgɔya u ni UNESCO ni ɲɔgɔn cɛ parce que an b'a dɔn ko UNESCO a bɛ dɛmɛ caman se Mali ma éducation fan fɛ culture fan fɛ communication fan fɛ donc u b'an dɛmɛ yɔrɔ caman na donc il faut k'an k'a dɔn an bɛ se ka baara min bɛ kɛ an n'olu ɲɔgɔn cɛ il faut que minnu bɛ aw baara kɛ u ka s'a la. N'a yɛrɛ bɛ minisiriso min ɲɛsinnen don kalankow ko ɲɛ ma olu ka bolo kan commission nationale malienne pour l'UNESCO et l'ICESCO ale sigira sen kan ni sɛbɛnfura ye n'a nimero ye 155 PGRM utukalo tile 19 san 1993.
tabarkala nambora ye communicateur ale tribunal ka sharia dangana ko na la gendarmerie mawye conseil national de patronat no ye anga soro busoba yere ka jekuluba chake bonda yo koni dasogo ka bela jele gwenga bo akono ka sabu keni nyanfa mbalia e ka do ne nyema ete ne do sama sama luye kungolo flaba vla kile ko alaba na fara o akoni yoro dasogo ka bela jele gwenga bo ayoro la ame wati mina ikosisa yani hakilina kura kana kama wasa an yɛrɛ ka se ka faamuya sɔrɔ a la maa minnu bolo bɛ a ko baaraw la ni olu bi caman kalama an ka kibara ɲininaw ye kuma di olu ma min sɔrɔla k'a fɔ a ko kan an k'o lajɛ. N'i ko patronat datugura ne tɛ se k'a fɔ n k'a datugura mais mɔgɔ min tun b'a kɔnɔ ni sariya tun t'a bolo a ka to yen bilen o de labɔra o labɔra bon yanni kow ka faamuya yanni élection kura ka kɛ o de la daw tugulen don fɔlɔ gendarmew bɛ yen sinon k'a fɔ patronat datugura a ma datugu ten an fila bɛ tribunal saisi k'a fɔ an ko ko ale ka élection annulé ale y'an fɔ ko an t'a annulé juge ko ko min bɔ nin cogoya la donc ne donna fili de kɔnɔ n ye n ka fili dilan donc cour suprême ye arrêt cour d'appel arrêt de cassé c'est ka arrêt in wuli ka bɔ yen pewu ka tila k'a fɔ k'ale y'a faamuya ko dossier yɛrɛ fɛn jugé ta t'a kɔnɔ bilen a tɛ se ka taa cour d'appel la dɛ nin ye nin bannen de ye a t'a renvoyer ka segin mais comme u m'a faamuya finalement ye papier di huissier ma huissier taara baara bɛ kan ka kɛ sariya kɔnɔ cogo u ye baara kɛ ten nɔ an b'o fɛn de la mais bi an bɛ niveau min na groupement yɛrɛ bɛɛ bɛnnen don parce que groupement ye 39 ye groupement 26 olu bɛɛ bɛnnen don a kan o kɔrɔ de ko 13 in bɛɛ b'a fɛ dɛ 13 ye mɔgɔ dɔw fana bɛ ninnu ka mɔgɔ la mais dɔw bɛ n'u tilalen don mais groupement min yɛrɛ ma tila pewu n'u ko fo élection ka kɛ bi kilanko tɛ yen bilen dɛ jajago tɛ yen maro sinsinko tɛ yen nɔ anw b'a fɛ de patronat parce que patronat fana ye jamana ni nafolo wɔɔrɔ de privé minnu bɛ baara kɛnyɛrɛ ye baarakɛla ninnu olu bɛɛ lajɛlen usine tigiw banques a bɛɛ lajɛlen mɔgɔ fɛn bɛ sɔrɔ yiriwali la kɛnyɛrɛye la nin bɛɛ lajɛlen ka kunfɔyɔrɔ de ye patronat ye olu b'a fɛ de bi mɔgɔ dɔ ka sigi mɔgɔ min yɛrɛ ka intérêt t'a la k'a fɔ ko somɔgɔ t'a la ale ka intérêt foyi t'a la ale ka sigi une personne neutre min bɛ k'u fila ni ɲɔgɔn cɛ ka groupement bɛɛ wele électeur mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 50 ani mɔgɔ 5 ye yarɔ man ca donc pour que élection ka kɛ an ka bɔ nin situation in kɔnɔ parce que an ka jamana yɛrɛ bɛ min kɔnɔ bi mɔgɔ mɔgɔ ka hami ye jamana ko ye i t'a fɛ kiri wɛrɛ ka fara a kan an yɛrɛ ɲɛ b'an ka pouvoir la u bɛ k'u se kɛ dɛ mais an bɛ niveau min na n'an bɛ se ka fɛn o fɛn éviter k'o régler an maliyɛn dama ni ɲɔgɔn cɛ an k'o ɲɛnabɔ dɔw tugulen kɔfɛ élection de bɛna organiser ni mɔgɔ min jɛnna n'a ye i b'i président n'i ma jɛn n'a ye i bɛ se ka to yen dans tous les cas a kɔni bɛ kɛ. a ko filɛ nin ye a ma tigɛ da min na waati nataw la a ɲɛna sɔrɔ Fizi Mali laadala olu kɔni y'u ka dɛmɛ sɛmɛntiya ka ɲɛsin donatɛmɛ faga in ma u ye sigi dɔ kɛ sigi min na u ka yetaw ye fɛn minnu ye i k'a dɔn kow bɛ taabolo minnu kan sisan u ye ɲɛfɔli caman kɛ o la min bɛ tali kɛ an ka kibaruya ɲinina Yusuf Kulubali ale ye kuma galama di u ma u ye min fɔ a ko ɲɛw kan an ka ɲɛma d'a ma. kabiri transition nana baara min bɛ ka kɛ bi a bɛ ka malidenw bɛɛ nimisi wasa donc an y'aw wele ka na ɲɛfɔli kɛ baara min bɛ ka kɛ déjà ani aw bɛɛ b'a kalama k'a fɔ wagati laban in na jamanadenw bɔra ka taa kɛnɛ dɔ kan a bɛ fɔ kɛnɛ min ma ko assise nationale bɛɛ bɔra ka t'i ka hakilinata fɔ kɛnɛ kan pour que ka se ka jamana bila sira dɔw kan siɲɛ wɛrɛ sira min bɛ se k'a to ni dun ka fa lakana an ka armée bɛ se ka kɛ armée an bɛ se k'an disi gosi ni min ye ani ka se ka kɛnɛ ani kalanko fɛn o fɛn bɛ se ka jamana yiriwa k'a basigi ni hakilinaw de taara fɔ assise kɛnɛ kan bɛɛ y'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ n'i ka hakilina ye donc o assise fana baaraw an y'o mission ta k'a confier an ka autoritéw la u ka taa n'a ye min u ka taa n'a ye CEDEAO fɛ u ni CEDEAO ka sigi ka kuma o hakilinaw kan pour que jamanadenw ye engagement min kɛ n'u ye assise ye pour que k'a dɔn k'a fɔ peuple ka engagement de don a kun kan ka se ka cogo bɛɛ kɛ CEDEAO fɛ k'a ta ba la pour que u ni an ka autoritéw ka se ka sigi ka kuma baara minnu kɛra jamanadenw fɛ a ka se ka kɛ baaraw ye CEDEAO kan ka min don ba la ka labato k'a bonya ka fara communauté internationale l'Union européenne kan. tabarikala ni donatɛmɛ fanga taabolo b'o cogo la IRD kɛlen don sɛkili saba siri ye nin waati na ka kɛlen don k'a dɔn kunkolo saba ba kunkolo fila ba fila kelen ye min ye professeur Saliku o kɔni ni a ka faw m'u ta fa min ye honorable Gwaɲɔ Kulubali o fana n'a ka maaw b'u ta fa y'a ye jɛrɛ balilen dɔ sigira jɛrɛ min kɔni na ni jama minnu taara o kɛnɛ kan olu jɛra ka Gwaɲɔ kɛ o IRD ɲɛmaa ye Saliku ye jaabi dɔ bɔ o kɔfɛ ko o maa minnu taara o kɛnɛ kan k'olu ɲagili
na caman yɛrɛ gɛnnen don ka bɔ tɔɔrɔ o papier in kɔni fɛ waasa ka se ka jaabili kɛ ani ka ɲɛfɔli kɛ maaw ka faamuya sɔrɔ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen taa cogo la guwaɲɔ ka jɛkulu maaw olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ka barodalasigi dɔ kɛ minnu na u ye ɲɛfɔliw ni i k'a dɔ tɛgɛlɛmali caman kɛ ani tɔ yɛrɛ kɔnɔ sariyaw ka olu ta k'olu manda ni k'u sɛbɛkɔrɔ laraw ye Amadou Jara ale b'a ɲɛfɔ an ye. 72 au même fort toutefois l'exclusion est prononcée d'office, c'est-à-dire pour que parti ka wuli ka parti tonde donc gente siècle koba damado be faut parti tonde o ka oluke o koba e koba nani o fola o mais ko détournement attesté des fonds du parti ou des deniers publics ko parti musaka ou bien jamana nafolo na yirala ka fo anyo ondaraki ko onamara du fo me se ka gain jamana nafolo tambolo mɔgɔ minnu bɛ parti nafolo gérer mɔgɔ fila don u fila bɛɛ bɛ salibu de nɔfɛ olu m'u yɛrɛ gɛn gɛnw de gɛn a filanan ko acte avéré de spéculation foncière an bɛ dugukolo feere de la n'u b'an bɛn a sabanan ko acte de candidature contre le candidat ou la liste investie du parti aw b'a kalama ko URD liste candidature dɔ bɔ wa aw b'a kalama a ma kɛ donc mɔgɔ tɛ se ka gɛn o la a naaninan ko acte de soutien à un candidat ou une liste autre que ceux investis par le parti. Candidat Mabo Fan, réélection et la volonté, ou à URD et ma candidature. Article Pilolan Sabala. On va faire que l'avertissement est prononcé par le bureau du comité. Au Corée, moi, au Tofo Journal. Pour que Cameroun Yangi URD Kono, Yangili Folo, ou est Kangardaï. Kangarbi Daye John fait mini. Kangarbi Daye est bureau du comité de fait. Maintenant, ni section il suspend, il n'a pas qu'à l'euro. Il suspend la commune anima d'abla. Section de restauration, c'est un que cassé bureau bama no BN be se ka sigi ka kuma ko bi se ka bola ina fo geni même il a sibri don temene mo citer mi wolela ka la mais ça veut dire que aya famu 600 pourquoi leur réunion était illégale, pourquoi les décisions y afférentes sont illégitimes. Tabarkala ninye IRD mado ka jate ye minye ko adimsonu nga nyima Abdraman Jara le ka nyefolu ni sanga binane ani fla choyo be enwati na katika ofe abe lycée mambi kono la pol karamo munumbe teacher siso nu ka jama ma ene Cheikh Maro siso na ka de ma fana kono numbe yanga jamka on fle bagaye cercle chakela do fokata se anga fama munumbe ni jamka intiteme ufana ka buka bureau kono do rebe moblu kono anu be nyowe sanga na hawati finitigila munu be jamana kono bi ko an be gardabu la o bɛɛ lajɛlen ye maliden a bolo fɛ ka lakana bɛɛ ka segin ka taa i ka buguda na hali ni y'a sɔrɔ kɛnɛti ko warti kun nka i ka kɛ i fa du kɔnɔ o bɛ bɛɛ lajɛlen ŋunanfa sabula a bɛ fɔ ko wulu bɛɛ lajɛlen de ka fari a ka tigi ka du da la waasa maaw n'u bolofɛnw bɛ lakana kɛlɛ min n'u donnen don n'o ye ka tiɲɛnikɛla kulew minnu kɛlen don jamana den yɛrɛ so misɛnninw b'u yɛrɛ kɛ jagoya bamaji kwalew ye fo ka taa se bamaji wɛrɛ minnu bɔlen yɔrɔ wɛrɛ ka taa don bɛɛ lajɛlen la jamanaden ka ni lafiya daga yɛrɛ kisɛ bilen ka bɔ an bɛɛ da la an ka dɛmɛ bɛ o kɛba baaraw ye jamanaden kelen kelen lakanani kama o tɛ politiki ko ye o tɛ tɔnko ye diinɛ ko t'o ye o ye an bɛɛ ni kisili ale nasiratigɛ ye Fanta Tumota ne tun ye kibaruya minnu ko fɔlɔ ye min ye sankaw fɛ yen olu b'a la k'an lajɛ gouverneur bɛ yen n'o ye colonel Usumana an ma ɲinɛ tinɛninkaw kɔ ko fana n bɛ ka jɛmukan lajɛ k'u bɛ ni ɲakuma sɔgɔmada in na. A bɛ komi tinɛni jara dɛ. Ayi tinɛni jali tɛ fɛn dɔ bɛ yen Mali kɔnɔna la fɛn dɔ bɛ yen. E bɛ tinɛni fɔ i bɛ ɲinɛ san kɛrɛfɛ dugu tɔw kɔ pourquoi? N t'a bɛɛ dɔn. N'i ye tinɛninkaw fɔ i bɛ dugu wɛrɛw fɔ. I n'a fɔ dugu jumɛn? I bɛ se ka kinparanaw fɔ. I n'a fɔ. Ou bien ani i bɛ se ka siɲɛso fɔ i bɛ parana fɔ i bɛ tɛrɛkungo fɔ ou bien i bɛ cɔnpɔrɔnso an ka foli bɛ san n'a lamini bɛɛ lajɛlen ye. E yɛrɛ ka dugu i bɛ dugu duuru dɔrɔn de dɔw la ni région belebeleba ye a kɛra maloya o tuma tɛnɛ fara a kan. Sera sabali. Ne b'i dɛmɛ de o. I tɛ ne dɛmɛ dɛ a ma bɔ i da o ko ne de y'a jigin i kɔnɔ k'i fo kɛwale mun kɛ wa baara don. Siga foyi t'a la kɛnɛyaso la la o ni foli ka kan kosɛbɛ sabula ɲɛnamaya jɔsen fɔlɔ ye kɛnɛya ye an bɛ san'a lamini bɛɛ lajɛlen fɔ donc kibaru ta ko fɔlɔ an bɛ o sonsori yan yɔrɔ la sɔni i ni kanubagaw na ɲɔgɔn la sɔrɔ ta ko filanan ale kɛnɛ kan an bɛ taga ɲɛfɛ ni kunnafoni tɔw ye Sori Ibrahim Diallo ale bisimila wagati sera ko Sori ka labɛn sabatira wa Sori bɛ Bamako sigida kelen jumɛn de la sɔgɔmada in na a ka munumunu salo kɔnɔna na ka daminɛ 5 heures kana bila ni sanga kɔnɔna na
sori ye mun ni mun de ye an kɔni kɛ karafetigi o ye sira kamara ye a lajɛ ni sori ka labɛnw sabatira